entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Araba ye Novembre kalo tile 13 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale an ka ba Maliba ale kɔ kan ko ministre Abdoulaye Diop a yirala k'a fɔ ale bɛ Russie la a bɛ tile fila o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ka sanga ni u ka ɲɔgɔn dalajɛn olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ tɛnɛ don Novembre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Abdoulaye Diop ye ko a bɔla ka kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni bila ka sababuya kɛ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale tigilamɔgɔ n'u bɔla ka binganni wale ta k'an ka jamana kɔrɔ fan sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ Ukraine ma olu yɛrɛ kɔni sen yero la o hukumu de kɔnɔna na ni an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲangini ta ka da Ukraine kan Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ ka sababuya kɛ kunnafoniya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ni manga a ma wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni ta ka ni binganni wale sɛgɛrɛ ni ale Burkina Faso olu ka kunnafoni di soba ale bɔla ka kunnafoniya dɔ ko o yɛrɛ kɔni dɛnsɛ ka ɲɛsin an ka haute autorité de la communication ma ni an bɛ ale wele ko HAC a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kunnafoni di so ni ale bɛ wele ko Joliba TV ko olu yɛrɛ kɔni ka baroda dɔ kɛnɛ ka fɛn min yɛrɛ kɔni Isa Kawujini ale yɛrɛ kɔni kuma dɔ ta ka a ɲɛsin Burkina Faso ma kuma in yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniya dɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka munumunu bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ minnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Isa Kawujini ale kɔni bɔla ka kumakan dɔ ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Burkina Faso ma ka sababuya kɛ ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa dɔ min yɛrɛ kɔni ni ale wulila ka se Burkina Faso ale lakana tigilamɔgɔ ma min kɔnɔna na ni a y'a yirula k'a fɔ ni u yɛrɛ kɔni sela ka coup d'état ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a a bɛ miliyari 5 ɲɔgɔn kɔ d'u ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Isa Kawujini a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye kumakan ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye video ye ka ale yɛrɛ kɔni lakale cogo la cogo min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni ma kɛ Burkina Faso o lakana tigilamɔgɔ ka jɛnna ye o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila hakima walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲangini ta ka da Isa Kawujini ale kan cogoya min na ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔw ani an ka kiiri tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye commune sɛngɛ ale yɛrɛ kɔni tribunal bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni bila a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka politiki jɛkulu ma ɲɛma maa 11 ɲɔgɔn kɔ ye minnu ni olu bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ni papier sɛbɛn o yɛrɛ kɔni kun bilala min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kun bɛna liberté provisoire sɔrɔ a yirala k'a fɔ o papier ko o yɛrɛ kɔni rejeté la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna to kaso kɔnɔna na fɔ ni u ka kiiri tigɛli waati kɔni sera
bolimafɛn ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn sen filaw ye ni an bɛ olu wele ko motocyclistes a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka kasiki don ko o yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka faba ale kɔnɔna na o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn sen filatigiw u yɛrɛ kɔni ye wele ko o yɛrɛ kɔni ɲini an ka fanga tigilamɔgɔ fɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ laɲini min ni u yɛrɛ kɔni kun y'a sabati san 2023 kɔnɔna na ni u yɛrɛ bɛ se ka o sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn sen filatigiw ye u bɛ se ka kasike ka ale matarafa cogo min na ka siraba kasara ka ale yɛrɛ kɔni dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko Berri a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɔfɛla la ko kari tɛmɛnen ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye baton dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka bin ni maaw ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ani u bololafɛn caman fɛn min yɛrɛ kɔni ye passager ye u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni boloda walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taga ni ka segin ko ɲuman ko o yɛrɛ kɔni kɛ ji sanfɛ minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛma k'a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kan an yɛrɛ ɲɛ kan tɛ don kɔnɔ an bɛ ala deli ala k'an kisi ni gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. Don novembre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na an bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Panzandugu ni a bɛ Lezagu o yɛrɛ commune kɔnɔna fɛ a yirala k'a fɔ binganni wale tigilamɔgɔw bɔla ka taa binganni wale ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 10 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na maa 10 ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ muso kelen ale n'a den seegin ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u kɔnɔna na ko maa kelen yɛrɛ fɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni joginna an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi minnu bɔnɛna u ni na ala ka badanɛma k'u du bɛɛ lajɛlen ma kan an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ ka jamana in kisi gɛrɛgɛrɛ ma. An bɛ taa Mayinakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ o tɛnɛn kelen kɔnɔna na novembre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na sɔgɔmada o yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira k'a fɔ olu ka sugujɔla dɔw ka baton kun bɛ ka bɔ u ka marabolo kɔnɔna na ka a kunda jafara bɛ o yɛrɛ kɔni kan ko baton yɛrɛ kɔni wililen dɔrɔn ko a yɛrɛ kɔni kun bɛ na sira o yɛrɛ kɔni bila min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni n'o bololafɛn ko o yɛrɛ kɔni caman tiɲɛna fɛn min yɛrɛ kɔni yɛrɛ ye marabolo maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko baton yɛrɛ kɔni ka sira bila ko olu yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la ko ka sababuya kɛ ko baton in kɔnɔ kun falen don kojugu ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to ko nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ sela u ma. An bɛ taa Bandiagara kɛlɛ ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji tiɲɛni kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka maa minnu bɔ u dagayɔrɔ la minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ o bɛnnen don Bandiagara ale yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ o sɔrɔ cogoya min na o hokumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Lamini Dolo ale ni a ka marabolo maaw ye ni olu ka baara bɛnnen don dɛmɛ don ma ko olu yɛrɛ kɔni wulila ka s'u ma ka taa dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni don ni ma kofɔta ninnu ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegal a yirala k'a fɔ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen novembre kalo tile 9 san 2024 kɔnɔna na Dakar Biennale o yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni dayɛlɛla u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale ka yamaruya kɔnɔna na Basiru Joma Faye ka sanga ni an ka seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale artiste belebele ni a bɛ wele ko Abibi ni a ka baara o bɛnnen don tableau dilanni ma a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sen yela ɲinɛ ale yɛrɛ kɔni Dakar Biennale la o hokumu de kɔnɔna na bi araba novembre kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kan ka bɛn ale ka vernissage ma ni o yɛrɛ kɔni tɛ dawɛrɛ a yɛrɛ kɔni a seko ni a dɔnko minnu kɛ ka tableau minnu dilan olu yɛrɛ kɔni inauguration o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bi galerie d'art kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 sanga 30 o yɛrɛ kɔni wagati kɔnɔna na. Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni ka maaw sɛgɛrɛ tarata don novembre kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka taa wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ka taa a ka maa kofɔta ninnu minnu yɛrɛ kɔni jogila ka taa olu lajɛ tuba ale marabolo kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen.
kunnafoni kuncɛla an bɛ foli belebeleba ko o ta ko di DS construction ma ni olu y'an kɔkɔrɔma dɔnbagaw ye Janginɛ Samakɛ ale ni a ka maaw olu ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don so ale plan bɔlima ani so ka a beton ɲɛnamaw don ni e maa o maa ni i mago bɛ nin baara kofɔta ninnu na i bɛ wuli joona ka i kunda Janginɛ Samakɛ construction kan k'i ka so k'ale plan bɔ k'a ɲɛ ka tila ka beton ɲɛnama ko o k'i ka so la ni i mago bɛ u la i b'u wele nɛgɛjuru sira la min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniyaw olu dugumana na aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn an jɔn na